Allah
وحاكم الله
اللهم صل وسلم على عين اليقين التي تتكلم يا رسول عين المعرفة الأقوى من الصراط أتم الأسلام. اللهم صل وسلم على طلعة الأكل الأعظم إنك من غيرك إلى نبي صلى الله عليه وعلى
Subhana rabbika rabbil
Parlar. Parlar. Cosa me da kalam? Iya, buat. Iya. Coba lihat. Wajib itu pakai itu. Apa gitu? Cek. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqillah. Miau ay sabali. Aha. Ambe ala fo ka ala barakata. Cek. Ala min sona ka bi juma lazara yirahana. Cek. Amanga ko damina ni ala to ye ala mi ko damina na le ba ta. Cek. Kani ala fe shi jamai farali ni waka ko foi ta la funa kera kana Allah subhanahu wa ta'ala wele. Ka Allah ta'ala ya fadele hanya munu ke ka tana jati an nyongo kanuna. Allah ko ale no jeji de wasaya de ba fara. O jango mamunu ye nyongo don ka nyongo soro Allah subhanahu wa ta'ala batola. Wallahi foi to ko kunyana. O kama anga shewo me ferme fo. O de torikatu tijaniya mama ya mine Allah subhanahu wa ta'ala zati kama ibe sadomi abasoro i wal julamadu bari torika ina ala wole mi mekala ma fati sanga ka do de o torika ka do ala wole mi ke tijaniya la ka be kayde meni ala wole bayne ni dungo do kule ala dala fe kele be doran be ke sabuye ka bi o de jon sukuni Mama ibe do kana ala wele ijija ni tusuku kele ikana ni tusuku kele no kera fe be foya abebe jabi sino ma chama me do te kabo ame ala wele remina oluti na faso bari ala ya fo qur'ane ko aya fo ka prepare latike ako man amala solihan ako ni mami e baranyuma ke fali nafsihi kibaki yira kuyi o ba yira ka fo jama wara tse ka mo wara ka baraka de ma do ka dugo o be se ma do ma ngama tse ka ma wara ka baraka donc naw nana zavia kono wala naw nana ala wala yorona aya jija aka dala ma aka doke ma idusukun kera ma fe ite juguma mere ka shama ikera ma fe idusukuna iti wala jugu nyini ka shama mama niya kanu ala kama iti so akafi o ala ka kuma be ni yorane no fe nanya ngeni yake kele kana sigi o astaghfirullah me fo ala ba mine soli me ke ala kiraka ala ba fo sama dia dama la ilaha illallah min nabe fo alkiyama jondo ala nansara o aljinna jabratul kamali munu be kala fo sama dia munu bala ala ba dama ba bebe ke ni fendu no ko fe dusukun nyuma kasira ala nya baro fɛn minnu filɛ olu ti ye o ma dabɔ foli kama an b'o fo ninnu san 60 san 70 olu de sigilen At-takbir At-takbir Summa takbir La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aya ni mo kulela ko munogo bola na bola ka nyeshi bama kata jo ba falembala hakila ko ni munogo be no ya rola shehu kuma ne kuma warate tuguni me halibi ambe sagi ka folike anga ambaula ana momso njorwa mu sonaka unedi alama minnu sɔnna k'u ne di ala ma ni kuma in fɔra a bɛ faamu san kalo 12 Cheikh Amadou Ba du ala ye juma o juma da
ni musokɔrɔba ninnu de bɛna ka na yɔrɔ in bali ye k'a jɛ pewu wa événement seli farala événement ba tɔw fɛn o fɛn kan n'a bi kɛ yan olu de bɛna ka na yɔrɔw sanuya u bi selilakaw ko juma o juma man dɔn yɛrɛ ala yɛrɛ ko fitiriwale ni an ma se ka ɲɔgɔn dɔn an yɛrɛ tɛ se k'ale ala dɔn n'an ma se ka ɲɔgɔn barikada an tɛ se k'ale ala barikada o tumana fɛ ka ɲɔgɔn barikada i ka ɲuman na o ye ɲumanya yɛrɛ dɔ ye nka u k'a dɔn k'a fɔ de mun bɛ ni ala cɛ o ka bon ka tɛmɛ bɛɛ kan hali n'i ma fɔ hali n'i tɔgɔ ma fɔ hali n'i ma fo i y'a kɛ ala min kama o ɲɛ b'a la kaban donc o b'a bɔ o la ni ala sɔnna ka fara seko ta kan an bɛ u fana fo kosɛbɛ ka ɲini ala fɛ ala ka sijan d'u ma ala ka den d'u ma ala ka mɔden d'u ma mun b'u ta ala ka hami gɛlɛn mun b'a n'u la ala ka wuli ala k'o kɛ ala kira kosɔn sɔli ala rasul mukadamu nana u ye yɔrɔ bali ye u ye so kɔfɛla bɛɛ bali ye k'a lamini k'a bali ye ka taa fɔ yan fɛ a ye yɔrɔ bali ye don min an ɲɛ b'a la dɔw bolila ka n'u ka biriki sigi an ko in tɛ baasi ye nka anw ta bali ye kun tɛ du tɛrɛnko ye anw ta kun ye an ka mɔlidukɛlaw ka bɔ kɛnɛ n'a ye n'o tɛ tɛrɛnko tɛ nin si tɛ baasi ye a la an bɛ ala fo k'aw fo k'a barikada mɔgɔ bɛ foyi yɛrɛ ɲɛ ci la mais mukadamu ne kɔni t'a fɛ a ka kɛlɛ mawuludu ko la a kana sɔn a ka kɛlɛ ka dan ni dama ma n'a fɔra ma kaban ko mukadamu o ye koba ye dɛ kalifaya sɔrɔ mais ala ye jɔyɔrɔ min Saudiya la ka taa tasuma kɛ arabubilen la Saudiya la kuranna na cɛ ma sɔrɔ ye mun y'a da kuranna kalan na Sheikh Ismail Dramé n'a fɔra ko mukadamuya a kɔrɔ ka bon dɛ ka jalamugu siri ka kɔlɔsi don i kan na kan'i sigi k'i ɲɛ kumu k'i sigi o tɛ dɛ wa n'i ye jalamugu fele o fana tɛ o fana e yɛrɛ kɛra mukadamuya kɔrɔ yɛrɛ ye mun ye o ɲini k'o dɔn fɔlɔ maɲuman gaburula ka taa ala wele a ka segow ye maɲuman gaburula ka taa ala wele a ka segow ye a y'a jija a ka segow u mago bɛ fɛn minnu na waati minnu na a ka segow u mago bɛ fɛn minnu na waati minnu na n'a seko bɛ o la a ka se k'o kɛ ni nafolo b'i bolo ka i ka nafolo kɛ k'i ka seko dɛmɛ ni ani ka nafolo i b'o de di i ka seko ma o de y'i se wa kalanden kelen kelen si seko ma o kan k'o kɛ n'o kɛra ko in tɛ ɲa a ye dɔɔni ɲini a ka seko a k'u kunna wolo kɛnɛ bɛɛ kan événement dɔw bi kɛ seko tɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ même profiter bi n bɛ yɔrɔ in fɔ a ka di mɔgɔ bɛɛ ye i ka maaba a ka t'i ka kɛnɛ kan a ka di kalanden bɛɛ ye seko ka jɔ i ka kɛnɛ kan mais kalanden kana kanu fana seko ka jɔ i ka kɛnɛ bɛɛ kan n'o kɛra o man ɲi i ma fɛn o fɛn na i kan k'a ɲini de k'i don i ka seko n'o cɛ kana sɔn fiyewu i ka seko ka taa o yɔrɔ la e yɛrɛ mukadamu i kan ka don i ka seko n'o cɛ kalandenw a bɛ nin yɔrɔ in a bɛ nin lamɛn kosɛbɛ ni mɔgɔ kɛra seko ye yɔrɔ bɛɛ a tɛ taa yɔrɔ bɛɛ olu bɛ dugawu min kɛ u sigilen tɛmɛ u yɛrɛ wulilen ka taa sabu n'u wulila ka taa a dɔ la u bɛ tɔɔrɔ dɔ sɔrɔ sira fɛ nka n'u sigilen to yan ni ci nana f'u ye n'u ye dugawu kɛ ala bɛ o dana ka na ɲɛfɔ i ka sewo ye a ka dugawu k'i ye mais i ka nin ni da ka fɔ a ka taa dɛ wa i ka nin hakili da seko pɔsi ka kan na e dɔ ye o ye belebeleba fana ye wa kalanden kelen kelen bɛɛ bi ten wa ala fana ye se min di e kalanden min ma walima ala ye se di e mukadamu min fana ma e ka se o yira dɛ o jɔyɔrɔ yira dɛ i se ye min y'o kɛ sewow t'a fɔ mɔgɔ ɲɛna
m'a fɔ seko bɛɛ mais an kɔni ye seko min nɔfɛ n'o ye Cheikh Amadu ye Baniko Amadu a ma deli k'i bolo bɔ maa ye fɔlɔ ko a ye na ni nin ye n ka nin kungo in bɛ yen a m'o kɛ kalanden na a m'o kɛ mukadamu na mais o kɔrɔ tɛ ko mukadamu kana di walima kalanden kana di dɛ o kɔrɔ tɛ o ye o ye yɛrɛ dɔn dɔ de ye ale seko fana ye min ye ale b'o de kɛ a ka Ala kama a ka Ala ɲinini na a se ye min ye a ka kira valeur yirali la diɲɛ na a b'o de kɛ ɔ e min ko k'e tugulen don a kɔ e se ye jumɛn ye e ta ye jumɛn ye voilà donc se min ye i fana k'o di o kɛra fɛn o fɛn ye o kɛra farikolo ye o walima o kɛra wari ye o walima o kɛra fɛn o fɛn ye i se kɔni ye min ye i b'o di o fana y'i ka Ala dɛmɛ de ye n'o tɛ seko bɛ k'a min mɔgɔ a di yan i ka da la k'a fɔ de o t'i d'i ma sini dɛ e tɛna na taa foyi sɔrɔ o la sini i ye min kɛ sini i bɛ sara o de la o la ni Ala sɔnna an bɛ mukadamu fo k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye u bɔra ka baara min kɛ mawuludu ko kosɔn an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ alijinɛ sara ye Ala k'o k'Ala kira bonya kosɔn sɔli ala rasulila o kɔfɛ an ka waati ninnu bɛ ka teriw ka gɛrɛ n'o ye mawuludu nabawi ye mawuludu Sheikh Amadu Sidibe ale tun bɛ mawuludu min ɲɛnamaya Baniko Amadu a tun bɛ mawuludu min ɲɛnamaya waati a bɛ k'a teriw ka gɛrɛ a ka nɔnabilaw a n'a ka wolokansigiw n'o ye Sheikh Ibrahim Sidibe ani Sheikh Musa Sidibe n'u dɔgɔ u fana ko u b'u sen da fa in senna nɔ na o tumana fɛ an bɛ o don de makɔnɔ na labɛn bɛɛ balen don pewu wa ni Ala sɔnna don in bɛ k'a sɛnsɛn ka gɛrɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a yira an na kalandenw k'a ɲini aw fana fɛ a k'a labɛn k'a don fana kɔnɔ n'a nana a tɛ kɛ basi ye ko min na bi dɛsɛ an ye baara dɔ labɛn ni Ala sɔnna ma baara in an bɛna daminɛ ni mawuludu tɔ tora semaine la k'an ka daminɛ lundi nata ni seli fana selila an y'a kanu an b'a fɛ ka yasi an seko ye min ye o ye nin de ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se kalan na kalanden na mukadamu na kalandenw de ko ye nin ye an bɛna ka na Ala de wele an ka seko ye ka Ala wele an ka jamana ye ka Ala wele an ka seko ka du ye a bɛna daminɛ ntɛnɛn don ni seli fana selila jamako min n'a kun man kan Ala bɛ se ka jamako in don hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la yasini ye nbamuruda 2 de a bɛ tigɛli kɛ ayiwa a bɛ samani fana kɛ ali bɛ ten o tumana fɛ an ka seko u y'o yasini min yira an na an ka na ka na an kɔnɔ jɛya ka Ala wele ni o ye ni Ala sɔnna a ma k'a daminɛ lundi la fo ka taa se fɔ samedi ma ni Ala sɔnna chaque seli fana kɔfɛ inshallah taala an bɛna a kɛ yan don o don siɲɛ 7 yasini siɲɛ 41 sigiyɔrɔma 7 se kalan na wala minnu bɛ se kalan na hali ni yɛrɛ tɛ se kalan na a waati fɛ ni nana fo k'a sɔrɔ ko dɔ de kɛlen don kɛnɛ in lakanani k'a lakɔlɔsi Ala kɔfɛ anw de kan k'a kɛ Ala kɔfɛ anw de kan k'a kɛ ka jama in bɛrɛ mɔgɔ minnu dunanba minnu bɛ ka na u kana jiginna yɔrɔ sɔrɔ anw de kan k'a kɛ anw de kan k'a kɛ ɔ mɛ n'i da i ka so ye fo ka tile bɔ bayaki ka sɔrɔ ka boli ka da o tɛ ko in ɲɛ yɛrɛ n'i kɔni nana ne sɔrɔ ne b'i labila fo ni ma sɔn taali ma ne b'a fɔ i ka taa so i ɲɛ ci tɛ yan bilen mawuludu o mawuludu kɛra yan a b'a kalama a kɛra mun na seko tɛ sigi 2023 mawuludu la an tile fɛ an ye tile kɛ girinni na sini ye mawuludu ye su na basiw ni de nana ni sièges ka n'u to sini sɔgɔma organisateurs ko Banikokaw bɛ profiter yɔrɔ la k'u fo Baniko jeunesse kɛrɛnkɛrɛnma Sɔkɔrɔ olu bɛna kabi ka kɔn mawuludu ɲɛ kabi donja u bɛna ka na baara ninnu seko ye fɛn o fɛn ye u b'o kɛ bon nin de ye Ala ko ye mais an sɛgɛnna tile fɛ an ye girinw kɛ su fɛ 23h waati ne ko n ko ne ye n dɛn ka bɔ yan o y'a sɔrɔ karamɔgɔ yɛlɛla sanfɛ a waati ne ye n dɛn ko n bɛ taa so kɔnɔ ka na ne ye nɔngɔn ma dɔrɔn ne tɛmɛna dɔ de taara i dɛn ka ne wele o y'a sɔrɔ ne tulo b'a la he a ye taa ni ye yan fɛ a ye taa ni ye yan fɛ
ne de dɔ taara den ka ne kɔnɔ ne wulila ka na ne nana sɔrɔ sewo kɛlen don ka gulokiba bɔ k'a bila ka tɔtɔ guloki kɔrɔ don yen basi sen b'a bolo bilahi a bɛ ka basi ta ani ne ko n ko an tora a la an kɔni n ko an sara ne bolila ka na chaise dɔ i ɲama jɔ i dalu mɔgɔw i mɔgɔ baara kɛlen kɔ k'a ba kuma na i bɛ sɔrɔ wallahi ala Cheikh Umaru kun ka ɲi wallahi Cheikh Umaru kun ka ɲi Cheikh Umaru kun ka ɲi a ma maaw bila foyi la f'a k'a sɔrɔ a yɛrɛ cɛsirilen don o la wallahi kalan min bɛ kɛ yan hali kalan anw m'a ɲini a ka sa a yɛrɛ a t'an lamɛn yɛrɛ wa nin baara ninnu ala ka n'i ci k'a fɔ ko a ka sen bɔ a la kuma dɔw la a b'a fɔ e bɛ ala ɲini ne t'a jiri yan e bɛ baraji fɛ ne t'a fɛ yan n fana bɛ n ta ɲini parce que a b'o de fɔ wala taziru waziratun wizra ukra jɔsi ka sara tɛ di jɔsi ni hɛrɛ ye a tɛ taa musaka kɔ musaka min bɔra sisan ala de b'a hakɛ dɔn jɔsi t'a hakɛ dɔn ni ala tɛ Sego y'o fɔ a ɲɛna ale tun bɛ mawuludu a cɛ kelen tun bɛ mawuludu kɛ ka labɛn yan $6,000,000 a bɛ se k'o bɔ a b'o don mawuludu da fɛ k'a financer mawuludu o mawuludu a t'a bolo ja cɛ a t'a bolo ja muso ye ala dɔnbaa minnu bɛ yen n'u ye kumaw mɛn olu fana u se ye mun ye u b'o kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ jiri an kan ala ka tɔ bɛ kɔfɛ a tɔ bɛ kɔfɛ awɔ ni ala sɔnna a tɔ bɛ kɔfɛ mais ne ka dɛmɛ kunfɔlɔ ye min ye o ye nin ye ala kira Muhamadu Mustafa a bangeli jansa nin fana ye nin ye ne ka dɛmɛ ye k'a da an ka sekow ma u k'u bolo dɛmɛ ne b'a dɔn hali nin tɛ foyi sɔrɔ ayiwa ne b'a dɔn ni ala jɔnw kɔni ni kuma kɛra dɔrɔn fonisɛriw u bɛ bɔ k'u jɔ dɔ fana nana o tumana fɛ mawuludu ko in an kana an tɔ to ko in kɔ an seko ye fɛn o fɛn y'a la an k'o kɛ an seko ye fɛn o fɛn y'a la an k'o kɛ an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ nin ko in na an bɛ k'a k'an yɛrɛ de ye an tɛ k'a kɛ mɔgɔ yɛrɛ n'i ye dɔrɔmɛ kelen bɔ ala kira bangena i m'a kɛ maa i y'a k'i yɛrɛ de ye i y'a k'i yɛrɛ de ye o ɲumanya ye i bɛ t'o de sɔrɔ lahara fɛn minnu bɛ mɔgɔ tɛmɛ lahara siratu sanfɛ ni mun b'o de la mɔgɔ caman ye ɲumanya kɛ ne ta in fɔra caman kɔ n bɛ n profiter nin yɔrɔ la an ka seko pujugu aya m'a dɔn bamananw kɔni u b'a kan seko pujugu b'a fɔ kabi don min mawuludu ko fɔra a ka ca kalo kelen ye bi kabi a kuma fɔra misiri kɔnɔ k'ale to ale y'i bolo di kun ka bonyaba kɛ Allahu akbar aya amina ya rabbi a ye bonyaba kɛ wa ale bi ten seko ye a ɲɔgɔnna sɔrɔ man di dɛ a muɲunen don a jelen don daji ye fasɔnya 3 ye kɔnɔjuguya daji ye adamaden ni ŋaniya jugura kojugu a tɛ se ka fɔ da la i b'a ye olu b'u miiri mais n'o fɛrɛli ma don o don o b'i fa o ye daji kelen ye ala kana an y'o la daji dɔ bɛ yen ala ye siranɲɛ ani ala dɔn o b'o de di mɔgɔ ma ala ye siranɲɛ ni ala dɔn ni mɔgɔ ka ala ye siranɲɛ bonyana kojugu i t'a fɛ ka don maaw gasi la o caman bɛ olu tɛ kuma daji sabanan ye jumɛn ye o de mɔgɔ min bɛ k'a muɲu k'i ka fɛrɛ yɔrɔ i ma yan'a k'i sɔgɔ yɔrɔ sɔrɔ ale b'a muɲu de fɔlɔ yan'a k'i sɔgɔ yɔrɔ sɔrɔ kɛ alijinɛ sara ye ala k'a kɛ alijinɛ sara ye ala k'an bɛɛ lajɛlen wasa ala k'an bɛɛ lajɛlen kɔrɔta ala k'o kɛ ala kira kosɔn minnu ye bɔra sisan ka ɲumanya fana kɛ ala kama an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ jida n'u kan ala kira barika ala k'a don an n'u la sekow barika ala k'a don an n'u la ala k'o kɛ ala kira kosɔn kuranna bonya kosɔn sɔla rasulullah sigi kuntagala janyana n'ala sɔnna an bɛna dugawu di an ka morikɛ ma a bɛ dugawu kɛ inshallah taala
est-ce que ni yan Jana sigi kundala jana sheko yɛrɛ bɔra ka min fɔ a tɛ tɛmɛ nin kan ka sɔn y'a fɔ cogoya min na a tɛ se ka tɛmɛ nin kan bilen n y'o de fɔ n ko anw kan k'an disi gosi an ka sheko ninnu o ɲɔgɔnna sɔrɔ man di hali bi an ka dɔ fara cɛsiri kan maa n'i ye min k'i yɛrɛ ye i b'o de nafa sɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ hali bi an ka sheko ninnu ala k'o mɛn an kɔrɔ mawuluba min bɛ ka na k'a ɲini ala fɛ ala k'a don hɛrɛ la k'a bɔ hɛrɛ la ala ka sheko ninnu mɛn an kɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ k'a kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ hamina ko dogolen n'a bangenen bɛ fɛn fɛn na ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ a kumana an ka jɛ ka fatiha ta ɲɔgɔn fɛ n'ala sɔnna a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
de bɛ ale baba ye